أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبالي ميلا مني كلاو لا جلي كلاو أنغا فولي ببلا جلي توزرو أو بالما كنا ودينجي دودو أنا ودوكو مبالو نياسا تولا ألسا أنغا بويا مسيبي بي كالا سي لا مني كلا بلا جلي ماني فلي كلا بلا جلي منو ميكا أن لا مني منو ميكا أن فلي comme nya faye to na aw balma ke do alsa mamadou nya sa to ko la sangane irado kase malen de bela jelema ani farafin de bela jele comme dona mbora ka foye ngo mamadou nya sa to la ale ka video publier ke ngo kuma donte kala fana te ama kala ante kuma do yere ngo ngana irade do tozo o hokumu konna la nga o do video publier la nye hakina do soro bon nye lamenu ke mo wero ka publier la munu nya la je ka video publier bon anya ya nga video follow la mo chama nya aimé do ya publier do clara ka ma kan chama tukuni bon ame bela jele fo beni ka ngane de do o ko fe mekla ka fo malion bela jele au bi haketo mogo ti ja mogo be etigoya mogo be ne o fo dona nga kuma lango munu me ka kuma fo ngo yere nyini te fanga nyini te to nyini te yere yirate ngo ngane yirade do nyo fo ka da kuminga ne ko to ngo bela jele ko me kuma de che ale no ere la ngana nyogo ne kuma de che ale ndo kuma che era tukuti maliko kuma de chiale no do mode ma malimo ay haketo maliko kuma chiale no do toro mem imana jigi malikono be ko tier la ko mali fandan do sekele ne do kwanga security bonya ninte ku be ka segenke o be ka sa u ka warni fana ko tiga duma be ka war be ka détourner nyemo ko de fait bon tier la ce n'est pas l'appel tout ça quoi ay haketo amaso be ma quoi ne hagila o dona ngo nga puma konna la mbora ka faye ka fongo de manga ngo puma chamani ndanya kwa puma chamani dokero la kwa kabibi mase kabi kunu mase fana foka na se bima kuma be ka che ya bebi ki tafo dugumo mo bi ko tafo nyimo do were be ka tafo munu nte ko ta dunda soro dunda to ko do ka yuro da soro lu ba fo ku be kuma na menu were dona domini kono be munga mo shido malama au be haketo che ani muso demse ani makoro malen de bela jele kodo no de faye ka bo dona abe haketo ngo ni tara jogo toro so la ngoni ka bana fura foli nga fura ke kadi na gla ne bora ka faye o dona ngo an ga bana shido ne do problem me malika shido ne do bo mundo do ne do ko anga nga fura ke to ko no fana shido ne do ni ka bana shido a fura ke kadi ko bo bora ka mbalme do la me o dona an ga papier ko boloma ko mali passeport ko be algérien no ko do ko jugu ke mbo ko nigérien de do ou be ghanéen de do ko ko jugu de ko mo ko fa ko me ko mali pièce yeru bolo ko algérien o mine ko ka fo ko way ko malien de do mbo tiere kadi au bi haketo quoi o te famo no yo no angana nyon nege no de fo kabe ala inda te kono be famo de fe comme dona nya fa ngo fanga note de manga ngo famo note po gouvernement mo note ngo yere fanda on ne do o mana fa bi digi do la ko abi haketo mina koro fa we quoi mali passeport ko la nga nyon nyinga gana nyeti bo gana kana direct la kana bomo ko ka bi na mali passeport nyini na yere no o kariata la tisse Cameroon visa kunta on Cameroon visa do anu che to de South Africa visa kunta anu che wulu visa do anu che to de jamana caman be no je jamana be jema fara fimaka abela jele bi mali pieshi de ta o ba soro fu falakila o bi chenne fa fu ma ko malen de onedo est-ce go fanga na o te fanga na ne re de bala malen de onedo anwu ne no anga na fo fama o munu meta nye fe anwu ne bi bla onye de kata e de bi do garangi koro de ka fo ko wa ne balma o be nter ke de do une kadu be kuma dum nu fe nya o be bo war min de man na takama e bi bla onye de kata fo ki balma do o be e ta soro yurku la to mina e bi bla nye kata yende abita sane
na ta gila ba sane e bi jamu jagoya ɲini a la ka dugu jagoya ɲini a la ka jagoya fa ɲini a la ka jagoya ba ɲini a la k'a kɛ maliyɛn ye a bɛ pièce ta n'o document bilala ka taa minnu b'a dilayɔrɔ la olu da dɔrɔn ko document dafalen ko karanden ni wolosɛbɛn e ni ala cɛ ganaya de bɛ se k'i to Gana ou bien Nigérien bɛ se k'i to Nigéria ou bien n t'a dɔn a kɛra diɲɛ jamana o jamana k'i to i ka jamana ka Mali papier wolosɛbɛn sɔrɔ ten gansan population yɛrɛ de nɔ a ka haramu a bɛ hakɛ to quoi n y'a fɔ bon n ko kuma dɔw bɛ yen a fɔ man di n ko mais n'a ma fɔ a man ɲi n ko anw yɛrɛ de nɔ don walahi a ka haramu anw de nɔ don anw de bɛ bila u ɲɛ ka taa n'u ye n'i y'a mɛn k'u taara ambassade fɛ ambassade de bɛ wuli ka yala k'o ɲini e ni ala cɛ ganaya kelen bɛ se ka wuli a mana bamanankan mɛn cogo o cogo papier foyi t'a bolo wolosɛbɛn t'a bolo karanden t'a bolo ka taa don ambassade kɔnɔ ten ko nana Mali passeport kɔ o ja t'a la o ko dɔ de bɛ bila a ɲɛ anw de bɛ bila u ɲɛ ka taa de n'o fɔra a bɛ diga anw na ne yɛrɛ ye fanda ye e ye fanda ye balimakɛ balimamuso e ye fanda ye anw de bɛ bila u ɲɛ wari ko nata kama a bɛ minnu min dira e ma e bɛ nata o de kama ka bila a ɲɛ ka taa ko wari ko nata a b'o pièce sɔrɔ n'a ye tiɲɛni kɛ sisan i b'a fɔ ko wayi ko Mali pièce bɛ sɔrɔ la fu la u t'a ɲini ten fu anw de bɛ bila u ɲɛ de population yɛrɛ de nɔ don walahi n y'o fɔ o don na n ko degun man kan n ko faamaw tɛ se k'a wuli diɲɛ maa si tɛ se k'a wuli n ko population yɛrɛ de bɛ wuli de o jamana tɛ yen n bɛ ala tanu bi bon o tɛ yɛrɛ ye a bɛ hakɛ to anw bɛ Europe bi anw bɛ jamana min kɔnɔ yan Europe yan nɔ n bɛ Espagne bi minnu bɛ Espagne minnu bɛ France minnu bɛ Amérique u ka jateminɛ aw ɲini ka ban olu yɛrɛ ka fanga siralen don population ɲɛ population siralen m'u ɲɛ fana parce que hali n'i ye i sen kari population kelen kuncɛ la k'a fɔ ko wayi ko tenni b'i kan na k'i b'a kɛ ko se b'i ye n'i y'o kɛ n'i ma bɔ fanga la o b'a sɔrɔ k'a fɔ ko olu t'o jamanaden halala ye walahi dɔ bɛ kɛrɛfɛ a t'i dɔn a t'i soma si dɔn mais a ka fasoden tɔɲɔ kama olu bɛɛ bɛ wuli ka fara ɲɔgɔn kan de k'u ka nisɔngoya yira walahi siɲɛ kelen siɲɛ fila o ko b'i da de ou bien n'i m'i diya faama min y'a kɛ o ka tenni bɔ a kan na anw de ko ko ayi n'a bɛ kɔrɔbɔrɔkɛ la sɔmɔnɔkɛ ko non k'ale ka sira tɛ n'a bɛ fulakɛ la bamanankɛ ko k'ale ka sira si tɛ anw m'an sigi ka ɲɔgɔn lajɛ dɔrɔn de ko n ka kungo tɛ ko n'i y'a ye o y'a k'a la k'a ye ko dɔ de kɛ k'a sɔrɔ a kɔlɔlɔ bɛ tila ka wuli ka yen nɔ a ye dɔnnibagaw ɲininka anw ye kunfin anw ta ye dɔrɔn nin ŋanɛ yira mais a ye dɔnnibagaw ɲininka kan ka da la dɔnnibagaw ye o ala yɛrɛ ka kumakan na ko faamaw ani kalanbagaw ko n'a y'a sigi a fɔlɔ kɛra karamɔgɔw de ye a ko karamɔgɔw ma n'a y'a sigi ka kojugu kolonkolotɔla ye n'a balaw bɛ na a bɛ daminɛ aw fɔlɔ de la problème m'anw fɛ yen anw b'a fɔ ko wa faamaw de nɔ don k'an sigi k'a lajɛ ten ko foyi tɛ bɔ a la mais e ni ala cɛ maliyɛn den ye e k'i yɛrɛ ɲininka kɔrɔnfɛla la maa hakɛ min sara yen nɔ adamaden si t'a da dɔn e k'i miiri fanga kɔnɔ waritigi minnu bɛ fanga kɔnɔ ou bien président minnu bɛ fanga kɔnɔ a ministres n'a députés e ni ala cɛ a dɔ den b'a la wa a si den t'a la a si yɛrɛ n bɛ se ka n k'a balima yɛrɛ t'a la u den t'a la e ni ne denw ne e ni ne faw n'an baw de don olu de bɛ ka to kɔrɔnfɛ fantandenw de bɛ ka to yen nɔ ala kama video lajɛ i ka don YouTube kɔnɔ ou bien i ka don journaliw kɔnɔ bani hadamaden min ni bɛ ka to kɔgɔji sanfɛ sagara kɔnɔ anw natɔ yan maa hakɛ min ni bɛ ka to yen nɔ jateminɛ i k'a la bani waritigi den b'a la e ni ala cɛ wa faama den b'a la a b'a lese anw fantandenw de don parce que i faso kɔnɔ yen nɔ i ko non k'i tɛ wuli k'i jɔ k'e ka sira de tɛ k'i fili sira ka kana an bɛɛ bɛ na n'o cogo de la mais adamaden min ni bɛ ka tiɲɛ sira ka jateminɛ i k'a la bani balimakɛ o ye jɔnni ka balawu ye an b'a fɔ siba ne don o ye siba ye mais i faso de dɛ i ko k'i t'o tɔɔrɔ de ko an bɛna wale jamana ka tɔɔrɔ bɛ kɛ tila k'an sɔrɔ o sira kelen de kan a y'o ta k'o lajɛ kɛ n bɛ ka kuma min de fɔ o yɔrɔ de quoi n'i sigi k'i ka sira de tɛ dɛ a balaw de t'i ta k'i to minɛ ni ala ye den nɔgɔya ye a t'i ta k'i denw to parce que e y'a ɲani kɛ cogo min na nin ye yanni olu ka kɔrɔ fana olu b'a ɲani kɛ yanni ala ka na n'a ka na ye k'a fɔ ko wayi k'a bɛna c'est à dire anw minnu bɛ ka sira dɛ k'a kana ni jajɔlenw ye quoi minnu m'u ni de di dɛ pour que u denw ka bolo kan yanni olu ka na quoi ala b'a ta kɛ walahi parce que anw bɛɛ sigilen de don bɛɛ ko n ka sira de tɛ n y'o de fɔ quoi n ko mali ka problème ne jara mamadu ɲasa tɔgɔ la n y'o de fɔ ne b'a fɔ faamaw nɔ kelen t'a la walahi k'a fɔ ko ne ye faama ye ne somɔgɔ ye faama o tɛ a ka haramu n ka soma tɛ faama an yɛrɛ ka kabila maa si tɛ fanga yɛrɛ kɔnɔ a t'a kɔnɔ yɛrɛ de a tɛ ko ne bɛ ka fanga supporter ne ti parti si la parti si tɛ mali kɔnɔ ko ne bɛ mun na n t'a si fɛ mais k'a ɲɛfɔ dɔrɔn nin ko mali fanga nɔ tɛ anw ka sɛgɛn ye n ko population yɛrɛ nɔ don u nɔ de tɔgɔ de bɛɛ de ko i ka sira de tɛ i bɛ wuli de n'a fɔra ko ka wuli ka bɔ Espagne ka taa ka wuli ka bɔ France ka taa o ko tɛ o i bɛ yɔrɔ min de la de a bɛ fara ɲɔgɔn kan de mali yɛrɛ gugulen tɛ anw mana taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ko ko n kelen de si mago tɛ si la quoi bɛɛ ko k'ale kelen quoi o kɔnɔna la quoi bon anw ka degun a tɛ se ka ban cogo si la quoi f'anw de ka wuli k'an jɔ de k'a fɔ fangaw nɔ don non anw ka ɲɛmɔgɔw nɔ tɛ population yɛrɛ de nɔ don
an bɛɛ sigilen don ko ne fanda n'i ko i ka wuli bi u b'i faga ubiyɛn n'i ko i ka wuli bi u b'i ka du bɛɛ ci ubiyɛn u b'i datugu e b'i datugu kɛ komi bi i labilalen de don mais sini walayi e min siralen don datugu i denw bɛ tila ka datugu olu b'a sɛgɛn kɛ yen nɔ n'i y'i sigi k'i ka sira tɛ i sigi k'i ka sira tɛ n'Ala ka diɲɛ ye i den minnu bɛna olu bɛ tila k'a sɛgɛn k'i kɔ donc a bɛ to nin dɔgɔ la fo ka diɲɛ wuli Mali tɛna yɛlɛma a bɛ yɛlɛma n'anw yɛrɛ ka cɛsiri n'an ka dusu de ye n'an y'an sigi k'an ka sira si tɛ o video kumakan damadɔ de don k'o lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma f'an ka wuli de ka yɛlɛma don kow la de sinon kumamugu nin t'a ɲa dɔ kɛra o la sa ni kumamugu don kumamugukɛla min bɛ Mali la kunjili t'a ban dɔ kɛra sa wa assalamu alaikum wa rahmatullahi